آية بيورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أراب سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر الجمادى الأولى هجرة سنكالو دورنا بيسونيو مغاني دورنا ميلاد النصارى وكجاتي بافلا أني مغا أني كلي سنكالو تنفلنا بيسونيو مغاني كونتوناي إبساقي آية كي آية منك أو تفسير لا. وما تكون في شأن وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن إلى آخر الآية. يخبر تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم ni aya min kala nanka alaba kan nabi nyuma laban kibariya akan nabi nyuma annahu ya'lamu jami'a ahwalihi wa hawali ummatihi alaba kan nabi nyuma kibariya masamin korota lendo ko alebe ciden kala hala bedo ana kam manton kala hala wa jami'a li khalaiqi fi kulli saatin wa awani wa lahajati ko ale ala ko abe danfin bedo wakati bela nya tuguna yelen bela wa annahu la ya'jub an ilmihi wa basarihi misqalu jarrati ko foite dogo kabo ale ala ka yelini alaka ale ala ka doni foite dogo ale la aka doni la foi ka dogo ale ka yelima miskala jara hake ube min jashilendo katemoka ube min ka dogoni oye nabe sankamolon fulalawo abe duma kololon fulalawo ko ale ala ba bedo ni aya kunala ko o ma takunu fi san ako chidema ite do ko shila o ma tatlu minhu min qur'an ite qur'ana sikala wala ta'maluna min amali awa chiden kamanto ate bara shideke illa kunna alaykum shuhuda fone ala shari'a lembe awla ijitu fi duna fihi tumami abe barainke kuma damina ni ciden de la nyine ya ciden na kamanto hada madaibi ka kokola ko ibake ibe qur'ana kala ke abe bara ke ashite ke ala nyinama ala ko ale ba be kalama tumami nabe do koy nakake wama yajub an rabbika min misqali jarrati fil ardi wala fis samai e watedo ko alala miskala jara hake dengenye bileni fitini
o hake ni abe dugukolo de kono ube abe sankabolon fula de la wala asghara min jalika dengenye bileni fitini min ka dogoni oye de wa wala akbara foite min ka boni oye illa fi kitabin mubin fo abe sebelembe lahul mahfudula abe safelembe ala bolo kitabula kitabu min bangalendo min ye lawhul mahfuz fembe sebelembala miskala jara min ka bonoye min ka dogonoye a foite ke fo ala babedo abe sebelembe ala bolo aya wore kun ala ko wa indahu mafatihul khayr la ya'lamuha illa hu ako ko dogole o kilew ko obe ale ala defe ko mo shite ala ka ko dogole ndo ni ala kilempe wute wa ya'lamu ma fil barri wal bahri fem min be dugu kolo ko kanna kala babedo fem be baji la ala babedo wa ma tasqutu min warqati la ya'lamuha iri bulu shite bi o iri bulu imbe dugu kolo ko kanna da ka o iri bulu imbe baji de koro iri bulu shite bi fo ala babedo wala habati fi julumati al-ard wala ratbi wala yabisi illa fi kitabin mubin fem kise shite na be dugu kolo dibide kono ube femmin ni aka kenede ube femmin jalende do fo abbe sebelembe lahul mahfudula alaba be kalama fa akhbarat lannahu ya'lamu harakata li asjari ala yankibari ya ko iru bella magaminke ko ale ala bado wa ghayraha min al jammadat anu ulutanan femunu nintula wa kajalika dawabu sharihatu abo chogodela daba munun fana charlendo dugu koloka ala babedo fi qawlihi anana alaka kumala wama min dabbati fil ardi alako daba shidan fen shite dugu koloka wala ta'ir yatiru bi janahaihi alako akon kono shite nabe pana kaman fulaye illa umamun amsalukum fo beye dan fe unde ko me hada madenyo ni ala babbe kalam wa khala ta'ala lakum masamin qurta lenu wama min dabbati fil ardi illa ala allah rijquha alako dan fe shite dugo koloka fo be garjage be ale ala dela wa idha kana haja ilmuhu na yasru ni alaka doniye bi harakati hajihi al asiyai nin ko munu fulen ni nyow bella magam min ken ni ala babbe do fa kayfa ilmuhu bi harakati mukallafina almamurina bil ibadati bo chogodi mogo munu ni hakili mawye no nyaamara lendo ni batoye chogodi ni alate ulukalla magado ni ala ko yiri kalla maga dan fen kungo kono fen bagaw dabaw ko alebu bella magalla maga ke ko aleba be kalama chogodi ewa harama de munum ni hakili be munun nadu no ube batoke ulukalla maga ode donente ala fewa jammadatu ni ala ya yiranna ko lube la maga min ke ko alebo bedo harama de untado jinna untado wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim ayawre la ala ko cidema akoy ka ko dam masaka masammin yekenyen masai masammin neman masai alladhi yaraka hina taqum ala min ni wulila ni be salli anya bila wa takhallubaka fi sajidin ibika yelema minke ika sujurula ala nya babela wariatun ni yorola yala ko mata kunu fi sani ako cide ke ko shila wa ma tatlu minhu min qur'an ite qur'ana shikala wala ta'maluna min amali ciden kam manton awte bara shike illa kunna alaykum shuhuda fonne ala sherele mba auka iju tufiduna fihi tumami abedo koina tufiduna kore munye ay idi tahujuna fi jalika shay tumami ufimma sina nibake ka dwala kake nahanu mushahiduna lakum ni ala sherele mba aulambado arauna samiuna nyabe aula abe kuma fofana mbabe me ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لما سأله جبريل عن الإحسان نند قصو
tumami jibrila ye ciden ñinin ka koñumaya ye jumaye ciden ko anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takunu tarahu fa innahu yaraka ciden ko ñumaya ye min ye i ka ala bato ka ke komi ñaade be ala la ni e ka limaniya ma se wo degere ma i ka do koni ko ala ñaabe e la donc danfen be kan nin biri ka hakkilla ko sitte ni e de ba ke ni ala ta kalama ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يخبر تعالى أن أولياءه هم الذين آمنوا وكانوا يتقون ألا بنان كباريا مسامين كورتا لندو ko ale alaka waliju ale alaka bisiñogow ko o yede munu ñe muminu ye u be sira ala ñe kama fassarahum wa rabbuhum waliju a bena faranfanca walijiya to kowere yo ala yere ye walijiya tawsiri min na min ye qur'ana kono de walijiya yo o de kama fassarahum rabbuhum walijiyede min ye mumini a be sira ala ñe komi tigi ala yere yu u tafsiri ku ke min ye fa kullu man kana taqiya kana lillahi waliya mogo mogo be sira ala ñe ala ka walijude ye ala ko ala inna awliya allah ala ko ala ka waliju la khawf alayhim qiyama do siranya tu ye qiyama keneka wala hum yahjanun uyebara munun fana ke katteme u ka jiyanya na ma yakono uten nimisa ka barake tawla parce que kera nyuma wude wala hum yahjanuna de fana uyedemba ya munun to u ko fe jiya kono ala tu dusu kasi u ka demba yala fo ala ka mugo do kolo munun bu u ka demba ya ka ko nyanabo u ko fe me waliju e jonne ala yere bina fonne الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ni ala ko ala ka waliju la ghawfa alaihim wa lahum yahjanun la ghawfa alaihim فيما يستقبلونه من أحوال الآخرة سرنيا تويه وبنا منكم بنيغنيا لاغرا سرنيا تويه لاغرا جرو تويه لاغرا سرنيا تولو سرو ولهم يهجنون على ما وراءهم في الدنيا وتدو سكاسي فنا ويمونون تو كوفي جيان كونو فنا وتدو سكاسي أولو فنا لا قال خير واحد من السلف أولياء الله الذين إذا أروا ذكر الله سلفو كو هاري موكلنتي كو ألاك وليجو يجوني كو مغودو نويو يورو وبي ألاك سمالا نوتي ألاك قراناكا كاكلا إبا سوري بجيكيرو دو إبا ألاك سمالا أيوة ألاك الذين آمنوا وليجو يجوني munu uludero munu limanani alay limaniya jonse woro an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa la qadari khairihi wa sharrihi alaka woli jufule limaniya jonse woro min fule ni nya dara nimbela kele fulana wa kanu yattaqun utumbeshira ala nyefana ala ye fengu fen wajibuka ubake ala ye fengu fe haramu yauka ubatoy ala ka wali jufule wadi ato ko al waliyu huwa al mu'minu at-taqiyyu al alim billahi ta'ala al mu'ajjibu ala tatihi al mukhlis fi ibadatihi ala ka wali jufule huwa al mu'mini التقي على يسرنا بقى العالم بالله تعالى من بألادو
المؤجب ولا تاته الدوم لم على بطل وقت به المخلص في عبادته أبا كبتو بقلاش عليه نمان كنت دورو نين تقوي كو ولي على كولي جو مؤمني أبي سرالاني أبي على دو وقت به أبي على بطل أبا كبتو بقلاش عليه أتا سيرا كبتو موكا بوا كلام موكا يري نونو دالا كولي جو mbalmo wali juya cinye tede wali juya te cinye wali juya te jammu kola wali juya fana ate muso kola ate ce kola ate demiseni yala ate makorba yala ate jonyala ate horo yala nimbebe se kala ke ala ka wali juya jammu kota la koy kabila kote wali juya bonson kote wali juya muso koni ce kote wali juyala jonkoni horanya kote wali juyala wali juya yede droko mumini ala yasrnya baga wodi ato nana hadisa dola ciden ko ala inna ala abi talibi ako abi talibi ka bonso ala inna ala abi fulana karasa ka bonso laysu li bi awliya nunun tenne ka bisinyo إنما ولي الله وصالح المؤمنين كيدن كو عليك بيش نيغوي وي الا دي ان المؤمنين يمان بي مغو بو ايرت جاتا و فرافينا يا كو علي ولي جو ابيبتا ايرت دا كاتاكا بونسونيا نكا كابيلا كاتا دا كيدن دلا كولو يكيدن كا بونسوي كيدن كو عليك بونسون تبي ايوا هاري كيدن يري بورا مغو منونا abi talibi ka bonso karasa ka bonso ako nunte uluta le ka bisnyogore ale ka bisnyogore ala de wasalihul mu'minin ni mu'minin nyumambe mo ye mu'minin nyumay ede ni ciden ka musurunya mo ede ciden ka bisnyogore ika bo ciden nyere la ni kera fasiri fajiri kafiri ni ciden te foila ina te foila donc ahli sunna wal jamaa uma wali jiyanna kalyabe wodi juyabbe me jondo ala yasranya baga mogo besira ala nye abek ala ka woli ji silama be ala ka woli ju me akala yasranya anaka limone o be nyogo nye chogomi aka woli ji anaka masurunya kata ala mo be nyogo nyo chogo kelendela sino mu'mina ala yasranya be woli ju bonson ya tew bonson kote muso kote ce kote maryama ta ala ka woli juya muso do ko ala yeri karamani bonya kai suratul kahf kono ala ye kabako mununte hada madun ka doni kono uba fode makaramatul awliya ala yo ke maryama ye awa bon sunyate woli jiyai no haye woli ju nyema de ciden de do adenkera kafiri ado nabi nyumo umratan nuh umratan luti alaka woli jude me amusotun kera kafire nuh ye alaka woli jude amusotun kera kafire umratan nuh firawna e kafiri de akam muso asia alaka woli jude do alaka woli ju muso de do woli juete bonso ya de we mo tilo tige minaya ulu yere na wudu udew na wudu umodew na wudu utiluma sama na wudu ko waliju waliju tebe ola e fama ke waliju mo folo make waliju e dente se ka ke waliju e bonso site se ka ke waliju bada wulu de ba aw muga ko wulu ye waliju ye walija te dambe ni bonso ko ye de e min yere beta kulunkulale koro ni tunkera mu'mine kasira ala nyala ka waliju de ye waliji mu'mini de ala yasranya baga awa hadisa dobe waye alaka walijun ala yere walijun man kutufo inna allaha qala hadisul qudsi yakono alako man aada li waliyan faqad ajantuhu bil harbi alako ne alaka waliju ne alaka mugo nyuma ni mugo yoko ne ala yila dunya ko ini ne ala yere be kelela
me anana faram fancha jumanke ako uma taharraba ilayya abudin bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradatu alayhi ako jonte foy ke kire gerene alala min kadiye katemenye farda munum bili ka folo wali jumman kutube ke munye ka alaka farda uti alaka wali jube yoro ibasoro alaka farda ka gelama farda folo ye tawhidi de abo nyata nyema salli farda munum baka salli abu nata nyema jaka munum ye farda abu bebo donte foyke bato sike min bi gerene alala min kadinye katemenye bato munun ki ka farday an hanka jamana mununa ba fo munum nya wolijo ayulla jala ka fardawda ke wolijo duman be jamana nunun kono kwaye aranya adala kwa be jakatila ke na folotu bolo anu ye nyogo sorali kaba koroko be tawafula ko tarahijo farda diwa ayo yawa alaka woli juke beke farda di bagade folo alaka fardaw akulu matarafa folo ko di a chogola o kofe alako oma yajalu abudi yataharrabu ilayya bin nawafil hatta ahibbahu ako fardaw kofe ni alaka jonte wuli na bay ayere gerenela ni nafila wuye fonne alaba kono nafila sarakati bo nafila sallu nafila so nu ko fengo fenjini sunna de fen kanu nendo do ibe alaka waliju ya bo kede waliju man kutu fulana fardaw kofe nafila ka suru bolo ayu lajeke ado yala hari jama salliro misirila ubafo munu ma waliju anu dellaka nyogon soro jama salliro jumana anu della ka nyogon soro jumana ko tara juma salliro la hada madin be siga ke wori jo chogori eta ke kala ka fardaw di janko nafilaw awali juma ko tu fulana fardaw kofe abeke nafila di bagade kata alama awala ko ni kera nafila di bagay ko ale alabi kanu fa ijahabtuhu ala kunni ala ya ka jon kanu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubshiru bihi wa yadahu allati yubshitu bihi wa rijluhu alladhi yamsi biha awa ala kunni alayhi kanu ya ka jon min kanu nin chogo ka fardaw nana a chogola nafila uya ayayire gerenela nin nafila uye ni ala bo tigla mo kanu ni nye mo min kanu fana nka jon min kanu ni ala bake atilo uye abe meni ke ni tilo mununye ni alabake a nyewuye abe yeli ke ni nyem mununye ni alabake a boloye abe minali ke ni bolo minye ni alabake a shewunye abe tamani sheminye mana alabe itilo koroshiye ete soka haramulame alabe enyu koroshiye ete so ka haramulla jenuye alabe e bolo koroshi ko tangawiye ite soka haramu minanuye alabe e shewun koroshiye ite soka tamani shewunye katala kuta yorola wa insalani la utiyannahu awannin jon sugu nayini ala delimba so walayin asta'adhani la ujiyannahu nin jon sugu naye tanganyini ne alafe mba tanga ma taraddaditu anni shay ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min ala ko lema fui kenna bitakana sage ka kela fo mu'minin nimbole yakrahu al mauta wa ana akrahu masa'atahu mu'minu fule atafe annin ka bo kasa ne ala fana tafe ka mu'minin ni songwa bomba fi kadwar janna min funu fana kuna janna mba fi kan nema min dama lagara o fana tese ka ke fo kasa donc balma woli jofule shaykhul islam bun taymiya ko ako alla ka hadisul qudsi min woli juya ka woli jinya fawye ka fara ayaka min yanni hadisai yaro aya ko mu'mini alanya sirnya baga hadisai nya yira min be fardaun nati kan nafilaun nati woli juye nonu de balmo me isigi
mogo bena sujurire bi e yere ki fara alaka ki e yere ke alaye ibe bato farada wote di anyema nafila wote di ki yere ke ko min ye bato ko ni ko ala te wulu minani junubu ye ko ala ka farada te wuluka awa abe sufi waliju munu fulenye waliju sugu munu fulen ninya jamana nunun kono abuka aqida kono ko uluka titri be hari cilew ni nabi nyumawka abuka baitu dola ko maqamun nabuwati fi barjaq fuwayhi rasuli wa duna waliyi tinna ko nabi nyumaya ko alebe chamanche dela ko nabi nyuma fule ko a titiri be cidenw sanfɛ ko mi a bɛ walijuw kɔrɔ o sufiw bolo olu bolo ko nabi ɲuman ka wusa ciden ye ko parce que ciden o bɛ komi o cira mɔgɔ ma o bɛ mɔgɔw ka baara kɛ komi nabi ɲuman wahu bɛ ciya ma o sigilen o tɛ baara kɛ mɔgɔ ye o de y'a to olu bolo ko nabi ɲuman de ka wusa ciden ye bon ko nabi ɲumanya bɛ camancɛ de la ko nabi ɲuman ko a bɛ ciden sanfɛ komi a bɛ waliju fana kɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye olu bolo ni nabi ɲuman ka wusa ciden ye bon mais a bɛ waliju fana kɔrɔ o ka wusa ciden ye o ma wusa ciden ye olu bolo ka wusa ciden ye e m'a ye minnu b'u nɔfɛ bon olu yɛrɛ bɛ sira ka dɔw fɔ u b'a dɔn u ka nalimaw dɔ da u b'a fɔ ko karisa ka wusa ala ka nabi ɲuman bɛɛ a ka wusa ciden bɛɛ a n'a bɔra yɔrɔ dɔ de la o olu yɛrɛ de tɛ se k'u da bɔ a kɔrɔ mais fo k'a dɔn naluma dɔ da ka taa fɔ a b'u bolo don ka kitabu kɔnɔ dɛ maqamu nabuwatin fi barjaqi fuwayhi rasul wa duna nabi ko nabi ɲumanw ni cidenw bɛɛ bɛ wulu kɔrɔ dɛ la hawla wala quwwata illa billah donc balima ala ka waliju ye ala ɲɛ siranɲɛbaga de min bɛ sira ala ɲɛ o de ye waliju ye ciden tɛmɛnen kɔfɛ waliju ka ɲɛma bɛɛ ye abubakar sidiki de mais waliju karama bɛ k'a ye min bɛ kɛ cidenw ye n'a bɛ bɔ hadamadenw ka laada dɔnnen kɔnɔ kabako minnu bɛ kɛ cidenw ye ni hadamadenw ka laada la nin tɛ se ka kɛ ni ala b'a ɲɔgɔnna kɛ cidenw ye u b'a fɔ cidenw ta ma ali aya ou bien mu'jiza o ye cidenw ta ye min bɛ kɛ ala ka mɔgɔ ɲumanw ye u b'a fɔ al-karama karamatul awliya komi tuma min tin nana mariyamu ma tamaro jujala ala ko a ko de yigi yigi tamaro den kɛnɛma de binna ka bɔ la ani o yɔrɔnin na ka ko bolo a kɔrɔ ko a ko min u b'a fɔ ni a mu'jiza k'a to jakariya ka mihirabi la yiridenw dɔ bɛ n'a ma ye o yiridenw tɛ sɔrɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ bonya de ala y'a kɛ mariyamu u b'a fɔ nin ma karamatul awliya ni ye Sheikh Sila Bontemi a ye kitabu dɔ dila nin fana kan a nafalen dɔ kosɛbɛ al-furqan bayna awliya rahman wa awliya shaitan ko faranfasiya min bɛ ala ka waliju ni shaitane ka waliju ni ɲɔgɔn cɛ bon balima k'a dɔ fana waliju ye fila de ala ka waliju bɛɛ shaitane ka waliju bɛɛ waliju sugu minnu bɛ afiriki ya a caman ye shaitane waliju de ala ka waliju be shaytan ka waliju be de wa inna shaytana la yuhuna ila awliyaihim ala ko shaytan be wa hauci ka waliju ma de ala ka waliju be shaytan ka waliju de afula ya ala inna awliya allah ala ka waliju be shaytan ka waliju be wala ka waliju de mu'mini ala nya sirnya baga min be ala ka fardawdi aba yire gere alama ni nafilaw ye et puis ala ka waliju karama ni bonya min be ke alaye aba dogo da tafi mo ka bo kalama o yala ka waliju me waliju sugu munun bambolo ulu yere be galon do de tige anu tugo bogo be galon do de tige ko kabako do kera yala de kabako do kai ka fa bengalo pour ku yere bange ku yere yira janko ni min ko ni keriye shaytan ko min ko ni keriyo men hari min makku ye be galon de tige ka daw yere la mi alaka waliju to chogola alaka waliju ba ka ko be dogode aballe ba dusukun kala sire ni hari ni alay bonya ni karama min ka ya tafu aka bokenema ummu aymana alaka waliju musodo atire nyere della ka shimmi
tumami ale muso kelen de hijira ke ka bɔ Makka ka taa Madina a y'a sɔrɔ a suntɔ dɔ fana o y'a sɔrɔ tilemafɛla de don tilemandɛrɛndɛrɛ de don minɔgɔ y'a minɛ sira la a tora dɔɔni de minɔgɔ ka se ka faga mais tuma min a ka suntigi wagati sera ji t'a bolo minɔgɔ fana b'a la ale bɛ bɔ min kalama a b'a ka ɲaamɛ kan a kilo bɛ ji kusukusu kan dɔ la a sanfɛ a y'a kun kɔrɔta ten a ɲa bɛ jurufure dɔw la ka bɔ sanfɛ a falen ji la a y'a da wagati jurufure in gɛrɛla a da la a bɛ to ka tɔni a da kɔnɔ fo da fara a y'o kunu a sage ka da waga jurufure in nana gɛrɛ a la tuguni ka tɔni da kɔnɔ fo da fara a y'a kunu jurufure in taara sanfɛ tuguni a tora k'a kɛ o cogo de la f'a kɔnɔ fara ji la tewu jurufure in tununa la ɛwɔ fo ka taa Ummu Aymana sa minɔgɔma min na o bɛ alkitabu alfurqanu bayna awliya'illahi wa awliya'i rahman bayna awliya'i rahman wa awliya'i shaytan a b'o kɔnɔ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah b'a caman fɔ ni mɔgɔ min taara ta seyibaw tabi'inaw ni karama ni bonya ɲɔgɔnna caman a kɛra caman ye u b'a fɔ ma karamatul awliya sunna mɔgɔ m'o nakariya mais différence faranfasiya jumɛn bɛ ni kabako kɛra Ala ka waliju ye ani kabako kɛra shetane ka waliju u bɛ dɔ cogo di ko nin ye Ala ka waliju nin ye shetane ka waliju ye Imam Nasafi ko rahimahullah a ko n'a ye mɔgɔ ye a sigira ji kan ou bien a taamana ji kan ou bien a panna sanni dugu cɛ a ko a kana fɔ ko mɔgɔ ɲuman dɔ fɔlɔ dɛ a kana fɔ Ala ka waliju fɔlɔ dɛ a ko a tigi ka kuma fɔtaw a n'a ka kɛta a y'u yira Kurana ni sunna ma ni ciden ka taabolo n'a ka fɔtaw n'a ka kɛtaw ni Kurana ni sunna ye ɲɔgɔn ta ciden ka taabolo kan bon a k'a dɔn nin ye taama min kɛ ji kan a ye panni min kɛ Ala ka bonya dɔ y'a k'a ye mais n'a ye a tigi ka kuma fɔtaw n'a ka kɛtaw naanu ni Kurana ni hadisa yira ɲɔgɔn na u ma ɲɔgɔn ta shetane ka waliju de don a ye panni min kɛ shetane de panna n'a ye a ye taama min kɛ ji ka shetane de don a ye sigi min kɛ ji ka shetane de don Ala ko tɛ u bɛ bɔ ɲɔgɔn na nin cogo de la n balimaw mais u fɛrɛla mɔgɔ caman na dɛ jamanadenw n'a ma jate minɛ a ka kunu dɔɔni n'a ma hakili sɔrɔ joona a ka kunu dɔɔni a ka Kurana kalancogo ɲuman na dɔɔni ka tawsiriw kalan a ka gɛrɛ hadisaw la a k'u kalan dɔɔni u mɛnna aw muguni la dɛ waliju tɛ bɔ aw la waliju tɛ bɔ aw bɔnso la olu de nin ka tilomasamaw de bɛ kɛ waliju ye dɔrɔn san 15 de e bi segitɔ san 20 e bɛ ti ewa i kun bila o de kɔrɔ ko ba awa a tɛgɛ da i kun kan ka tɛgɛ da i disi kan ko ale bɛ hɛrɛ di e ma e masakɛ tɔ e bɛ ti kun biri nin de kɔrɔ ko n'a ma a tɛgɛ da i kun na ka dugawu kɛ ko e tɛ peresidanya sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ peresidanya fɛ yan a bɛ peresidanya fɛ o a t'a sɔrɔ dɛ n'o b'a fɔ ne ka palasi ne bɛ palasi min na ne tɛ o fasonya fɛn si kan a ma sɔrɔ dɛ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ sigi ka waso ko ne ka jama bɛ fan bɛɛ ne ka jama ka ca ni bɛɛ ye ni ne ko ewa jamana in sisan fɛn o fɛn ka kɛ o de b'a kɛ bɛɛ bɛ mɔgɔ bahirigaw de bɛ ne lamɛn bon bahirigaw de bɛ ne ka kuma lamɛn ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ min b'a waso ni o ye ka waso ni jama ye o bɛ peresidanya de sɔrɔ n'a bɛ ba la a ma sɔrɔ de o bɛ se ka e ka ye cogo di qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasau وتنزل الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير nin fura Kurana kɔnɔ Ala ko ci da fo ntigi Ala masakɛw bɛɛ ka marabaga e Ala de bɛ marali ta k'a di mɔgɔ ma min n'a y'i diya ka marali d'a ma e de bɛ marali bosi mɔgɔ ma n'a y'i diya ka marali bɔs'a ma e de bɛ mɔgɔ kɔrɔta ka bonya n'a y'i diya ka mɔgɔ min kɔrɔta ka bonya e de bɛ mɔgɔ dɔgɔya n'a y'i diya ka mɔgɔ min dɔgɔya biyadika al-ghayr hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala de tɛgɛ la Ala de bɛ mɔgɔ kɛ masakɛ ye a ye Ala deli a la a k'aw kɛ masakɛ ye ni yɛrɛ maralen de don marafɛn bɛ se ka mun kɛ ale yɛrɛ jɔn de a maralen de don Ala ka jɔn de don
amaralen de be ala bolo ale be se ka mun kɛ ni ala ma sɔn min na ala de be mɔgɔ kɛ marabaga ye k'i kɛ peresidanya ye ala de ye masa ye n'a be peresidanya bɔsi mɔgɔ la ala de ye masa ye n'a be bonya k'i kɔrɔta ala de ye masa ye n'a be dɔgɔya hɛrɛ bɛɛ be ala de bolo a ye hɛrɛw ɲini ala fɛ fiɲɛ tɛ ninnu bolo mun ni e tɛ se ka kɛ ka jamana mara fo i ka taa ɲɔngiri ka taa sɔnsɔrɔ ninnu de kɔrɔ ni e nana jamana mara e bɛ se ka jamana mara k'a kɛ cogo di e yɛrɛ ma da ala la fɔlɔ ala tɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ e yɛrɛ ɲana mɔgɔ dɔw de ye e kɛ fɛn ye e bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ cogo di ka jamana dire k'o tigi to jamana kɔnɔ n'a ma sɔn min na ala k'an ka jamana bɔ bɔlɔ la dɛ mais ko an bɛna bɔ bɔlɔ la an tɛ bɔ bɔlɔ la to ten wa n'an ma tawhidin de faamu an tɛ bɔ bɔlɔ la koyi n'an ma tawhidin de faamu ka da ala la ka kow bɛɛ di ala ma ka kow bɔ danfɛnw bolo k'u di ala ma n'an m'o de kɛ jamana in kɔnɔ an tɛ bɔ bɔlɔ la koyi donc n balima walijiya filɛ ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ dɔw b'u kan to yɛrɛ n ko dɔw ka ɛwa u b'u ka san yɛlɛma feti ni fɛn minnu kɛ a bɛ tromper a bɛ bandi dinga dɔ de bɛ dɔw bolo u bɛ dinga in sɛ o t'an ka jamana in kɔnɔ a bɛ jamana min na an b'a dɔn u bɛ dinga de sɛ ka tasuma mɛnɛ a kɔnɔ fo dinga in bɛ bilɛ ni dinga in bilɛna i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'u bolo u ye affaire dɔw kɛ ka fɛn dɔ mun o farikolo la hali n'o donna tasuma in a tɛ fɛn k'a la sɛgɛli sira buntɛmu y'o fɔ yala mɔgɔ minnu tun bɛ burusu la aw tun tɛ mɔgɔw dɔw ye n'u bɛ tasuma ko k'u yɛrɛ jali sɛgɛli sira buntɛmu a ko mun ye ntori farikolo n'i y'a ja ka mugu bɔ iri dɔw bɛ kungo kɔnɔ la k'a n'o fara ɲɔgɔn kan k'a don tulu la k'i farikolo mun n'a ye fo ka t'i ko ni jikala ye k'a bɔ i la tasuma t'i fari jali o bɛ taa mɔgɔw dɔ o de mun mɔgɔw dɔ la ka na n'o ye k'o bɛɛ don dingɛ in kɔnɔ ka kunkolo to kɛnɛ ma sɔɔni u b'a bɔ ko an b'a ye tasuma ma fɛn k'a la ayiwa mɔgɔ bɛ tugu an kɔ lagara jahanaba t'i jali ayiwa o bɛ don jama naluma in fana hakili la koyi nafolo de bɛ cɛ ka d'u ma sisan a dɔw yɛrɛ bɛ sali bila yɛrɛ ko karamɔgɔ y'ale garanti ta k'o banna a dɔw yɛrɛ tɛ sali yɛrɛ k'olu ka karamɔgɔ y'u ka garanti ta e ta ye e arijanna sa bolo de wari ɲini a ye wari hakɛ min bila e k'o ɲini k'a d'a ma dɔrɔn e ka taa banna hali kana sali o bɛ jamanaw dɔw la yan fana a b'u bolo yan a dɔw bɛ yan ko n'u u salira e ka dɔrɔn aw ka suru ye hɛrɛ sɔrɔ a bɛ arijanna kɔnɔ karisa yɛrɛ de salira kan ciden salira mɔgɔ kan ala k'a bɔ ala ko a tigi bɛ jahanaba den bɛ duguma abdulayi ibn ubay ibn salul ciden salira kan ala ko a bɛ jahanaba den bɛ duguma de mɔgɔ n'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko n'o salira e ka dɔrɔn ko i donna arijanna kɔnɔ ciden salira mɔgɔw kan u bɛ jahanaba kɔnɔ mɔgɔ n'a sɔrɔ aw bolo yan ko n'o salira mɔgɔ min kan komi n'o ye duwawu kɛ min ka su ye k'o bɛ arijanna kɔnɔ arijanna ye bɛ yan arijanna t'o ye koyi n balima baara de bɛ arijanna lase mɔgɔ ma nin ko sugu tɛ arijanna lase mɔgɔ ma dɛ donc a ka janto aw yɛrɛ la ni walijiya ko min filɛ jamana in kɔnɔ walijuya kabila ko tɛ bɔnsɔn ko tɛ walijiya tɛ cɛya la a tɛ musoya la walijiya tɛ jɔnya la a tɛ hɔrɔnya la walijuya tɛ denmisɛnniya la a tɛ makɔrɔbaya la waliju ye dɔrɔn mumina la ɲɛsiranyabaga ala kan kɛ mumini ye kan kɛ ala ɲɛsiranyabaga ye aw ala ko lahumul busra fil hayati dunya a ko ala ka waliju mumina ala ɲɛsiranyabagaw nisɔndiya b'u ye diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ diɲɛ ɲɛnama in ka nisɔndiya ye mun ye harisa dɔ nana dɔw ye ciden ɲininka a ko mɔgɔ dɔ bɛ e b'i dusukun kalasi k'i ka baaraw bɛɛ kɛ ala kama mais o kɔfɛ mɔgɔw ala bɛ mɔgɔw bila u b'i tanu k'a sɔrɔ e ka laɲini tɛ tanuni ɲɛ ciden ka tili ka ajil busra lil mu'min a ko nin ye mumini ka nisɔndiya telema de ni ala y'a k'a ye diɲɛ mumini ka nisɔndiya filɛ a dɔ filɛ nin ye e b'i dusukun kalasi k'i ka baaraw kɛ ala kama i t'a fɛ mɔgɔ k'i tanu yɛrɛ dɛ mais ala bɛ a bila mɔgɔw nɛn kan bɛɛ b'i kanu mɔgɔw bɛ kanu k'i tanu ciden ko busra min fɔra a dɔ ye o ye nisɔndiya min fɔra ni ala b'a k'i ye diɲɛ a dɔ ye o ye
adoye munye cidin ko urriya salihatun yaraha almuslim aw tura lahu cidin ko jiya ka busura jiya ka nisonja munye ako sogo nyuma togo nyuma ni yere be sogo nye yere ye ube ni mogo do be sogo nyuma do ye alanya sirenya baga mu'mina alanya sirenya baga alaka sogo nyuma do eyira la sogo la ka kodo yira la sogo la kayiri la sogo la misali la ko be arjanna kono obe kayiri la sogo la tigo ya do la ko alayi kurta kanin bonyaki ya kanin karamaki ya ni yere ye sogo nye yere ye ni nye ka busura do de jiya kono a ube mogo do ka sogo nye iye a karasa ne sogora elade ibe jamade chela ka mogo waju ebe jamade chela ka mogo lakala ne sogora ela ko ibe arjanna de kono ciden ko ni nye mumini ka busura do de jiya kono wala ni isogora mogo nyumando ni sogo nyumando ye aye isogora o lasa mo iko foye kan ni sonja nay ni ni sogo jugude ye katama idade wala ni wulila ciden ko ika tangani ni ala ki kisi shetane toroma ani sogo jugun toro sinya saba inumanna ewa ye sogo jugun ye kito keremenka ni e doyum fo ika yele makere wore kai kana barogo moshi ikita de ala ati e toro ata tigi toro me ni sogo nyumande ye mogoye o faye o ye mumini kan ni sonja teleman do de jiya kono ni nye jodi ye kan ni sonja telema jiya kono ha fulate ninye sabana ala ka kiye ka bara nyuma ni dusukun kala siddi mai kanyana ma kono ka bato ni bara nyuma o kele no yaye fardaw dila chogola nafilaw dili bato ka ike jogo nyuma ntige fengo fenye jogo lankolonye ka eyele maka boka hari ni yere yalla ni domi ko be ala soso ala be ala insana do fili dusukun na ki bola ni ala yen ninke jo minye kanyana ma kono ni mfana ka busura dode ni yenni sonja telema dode ni alaka demen bi nofe ki nye ki jogo nye ka baton no ya yiye fengo fenye jogo ni jogo lankolo ki yele maka bola ni nya busura dode ni nte sabay ika busura jiya kono ananina inni mbo wakati jiya kono inni mbo wakati jiya kono ni malika munum bena inni mina nu ubu inni sonja نانا ألك آيالا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وابصروا بالجنة التي كنتم توعدون إني بوتو فنا يكبسرا دوي من يجيا كونو مالكيو نيما مالكيو دي بغروب جيكي إكا ألاكم مغمونكو أون تغيي ألا دي وكفي أصابترا أوكا تتنزل عليهم الملائكة ملكاو دي بغروب جيجي أولوكا الله تخافوا وبافوا كنا سرادة إن نيمبنا بو بيبتا لاغرا نيبي نيمبتا يرومي لاغرا كنا سرا أكنا سرا ولا تهجنوا أو أكنا دسوكا سفانا دي كافون بين دمبايا تنكوفي mbi muso ton kofe no yu la dunya dina de la ndew ñu la dunya dina de ubeke chokodi kofe wala tahajjam abe minto aw kofe akana dusuka sofana la ala bino nyana boy kofe wa busiru bil jannati ubafo wa yenni sonjani arjannae allati kuntum tuadun ala ya arjanna billahi tawiye na kunna ye baranyu make kwa bawdo arjanna kunu ni sonjani o fanaye inni mbora dora beta arjanna alaka nin kanje iboto jiya kono nimbe fo wodi ato nana barra ibn ajib ninye aya de anana barra ibn ajib hadisala anna al mu'mina idha hadarahu al maut ko cidin ko mu'mini ni sayana nima jahu malaikatu bidul wujuh bidu shiyab cidin ko malikaw do benen ima inyu jelendo don ifinu jelendo don fa qalu bafu ukhruj ayyatuha uruhu tayyibatu bafu ni senema bo ila rawhi wa rayhani bokatan nemama anil lafiya wa rabbi khayr khadibani ittigala dimnenti korbi fatakhruju min fammihi ninni foranniye nimbe bo ni mu'minin daye kama tasillu alqataratu min fammi siqai abikum ni jibe tonni kabo ji forko dafe chokomi gele yarete
inimbe boni daye komi jibe tonni kabo di forko daye tomi ninye uka jiya busura de alaka wari jum mu'mina alayhi salam bawo jiya busura munum boku ye ni sanjuya ko munum boku ye jiya o yen ninye wa ma busura hum fil akhirati ne uka busura no kan ni sanjay munye lagara fa kama khala abekum ni ala ya fo tomi la yahdunuhum al fajawul akbar qiyama fana ni bore be bora ika kaburu kono joro koni jatige ko munum be qiyama keneka wotenni mu'minin nunun jatige bammi be qiyama keneka wote wulu joro watatalaqahumul malaikatu aw malikaw de be toka kumbe doro malikaw de be toka kumbe haja yawmukum alladhi kuntum tuadun malikaw ba fuma aw kana shirafoye akana joro foye ni nyaka donde ala ye dommi lahiru tawiye mu'min o donde fulene ni malikaw fana bunu sonja wa qala ta'ala lako masamin qortaleno yawma taral mu'minina wal mu'minat ako odo qiyama do ibe mu'mini chemouye ani mu'mini musomaw yasha nuruhum bayna aydihim ukan nuru abetama unyede nuru de dubunye wa bi aymanihim nuru bu kinina busurakum al yawma jannatu malikaw ba fuma abi nisonja amba nisonja ni minye bi arjanna de do tejiri min tahtiha al anharu arjanna min nikko nani be boli a sankancho ni ayiru koro khalidina fiha nawdu nar janna kono abedume atebo jalika huwa al fawzul azim nununde saray awma saram min kabbo kosobe wambalmo he mu'mini ya damu min bala arnya siranya damu min bala afulede galon woli juute setan woli juutere woli jaye droke mu'mini kasiralanye ni kera mu'mini israna alanye nunum buyede alako ayala la tabdila li kalimatillah wa ko masam min yen fo ni kuma munun fora la tabdila li kalimatillah fali baghati alaka kuma la koy ay hajal wadu la mubaddalu wala yuqallafu la yubaddalu wala yuqallafu mo sisi ka alaka kuma yelema mana bikum la fulaka lillahi min fo konni kera mu'mine ikera alanya sina bagay ni sonja bi bolo jian ni sonja bi lagara lillahi min fulani nye ninte se ka fale la yubaddalu ninte fale wala yukhallafu ate fonko nyogonyali ke fana abe bo asrafiri wala yukhayyaru ate yelema fana bal huwa muqarradun musbitu kainu la mahalata lillahi sabati lende do lillahi be kede shikashitala zalika huwa al-fawz al-azim awa ninde saray saram min kabbo ko sobe ni ala yake mo min ala kan nin kanye de awa mbalimo mo shite sheka do mo ni ninje pasa manta min fulani kale tala fuite sheka do ina ce e yire be sheka nyini ka soro ni yire ite dilo mo sila woli juate tata mo law aya yiridu dama de aya nin dama de aya ken ni nyeda aya ken ni nye mo tike nunu nye yire de be nunu nyini kike aye alaka woli je mo ti kaye de me uluta hari ka palasi do soro fo u yere de ka chogoya doke ka palasi doke ka iridu hakke do dima ka koloshi hakke do dima fo ko dilo kanna ina she mahama dola fo ka wori de bo fana de aka wori wonni aka sheba ya be nyogo nye chogomi uba ko nyema ye aka nyema ya be to chogodela ngo do be fantaw do bu no fe ebi shike talon tallo hari ka tigi ite se kaye mais setigi ba munum bu financer doro unu kam mobilu betare fo kata sigi katta fika ko do della kake ube do no fe ko anana ko abetile tambo ko ale ba no fe ko ale desera kaye fantandero do ko ba fe kaye wa ko ako karasa kam mobili tire sembala na donna kam mobili kono doro ikado na yinyin kai ba fo ika yebeta yoro min fana beta yede ibe karasaye akwale fana tara semba ka mobile la anale dro dona dono ko beta mi ko beta yoro min beta yede akwa tara fo tapika ko do aya yede atara fo tigi tapika fantan kulen ndembe boytuye munumbe
a miliyari ta ka duma de bɔrɔw ni fɛnw de dɔw bɛ jɔ ka duma de olu de b'u ye e nɛn bɛ bɔ i t'u ye mais ala ta barasi tɛ mɔgɔ si ni ala cɛ kɛ mumini ye ka kɛ ala ɲɛ siranɲɛbaga ye olu filɛ cogo min mumini ɲuman yɛrɛ bɛ sira olu cogo ye dɛ u ye silkarani ciden yɛrɛ de don kayiro tabiina u ye silkarani a ko tabiina wala tabiina min ka wusa n'a bɛɛ a ko u ye silkarani don a ye sɛbɛ wasiya kɛ sɛbɛw ye awa a ko a y'a janto a la ni u ye silkarani bɔra mɔgɔ min tile la i y'a ye duwawu ɲin'a fɛ dɛ ciden yɛrɛ ka sɛbɛw ɲamariya ko n'u ye cɛ dɔ bɛ yen n'u ani mɔgɔ min ye ɲɔgɔn sɛrɛ sira la wagati la i y'a ye duwawu ɲin'a fɛ aw taw n'a y'a sɔrɔ ko ciden de ko duwawu ka ɲini ninnu fɛ o ye silkarani ala y'a kɛ ani umaru de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile la umaru y'a ɲini k'a ɲini fo can siyɛn dɔ la umaru taara alimura de la alimura kɛra minnu nana ka bɔ yemani cidenw ka bɛ bɔ yemani de umaru b'a kɛ kun ɲininka ko wesi ye jɔn ye bɛɛ b'a fɔ u t'a dɔn fo a nana mɔgɔ kelen a ko ne bɛ wesi de ɲini dɛ wesi lakarani a ko umaru ne bɛ wesi min dɔn e ka ɲininkali tɛ se o ma parce que tant que fantan min don mɔgɔ dɔnnen tɛ e ka ɲininkali tɛ se o ma yo a k'o yira ne la u taara hiju la a bɛ hijukɛlaw de ka ɲaamɛw gɛn tamma damadɔw b'a sara o la a bɛ hijukɛlaw ka ɲaamɛw de kɛ u ni umaru taara yen umaru n'a ye ɲɔgɔn ye umaru ko e de ye silkarani a ko bangebaga dɔw tun b'i bolo bangebaga musoman i tun ye bangebaga muso in labato kosɛbɛ parce que ciden ye nin bɛɛ fɔ a ko bangebaga batola dɔrɔn bangebaga musoman dɔ tun b'a bolo ko a y'o bato kosɛbɛ ko a ka farikolo bɛɛ tun ye bagi de an b'a fɔ bana min na bagi komi duwawudenya min b'a la n'a ka duwawu min bɛ jaabi a ye ala deli ala ye farikolo in bɛ kɛnɛya fo taama kelen da yɔrɔ ɲɔgɔn na o taasi bɛ farikolo la a ko bangebaga musoman tun bɛ dɔ la i kɛra bangebaga batobaga ko a ko bagi tun bɛ o de la ala y'a bɛɛ furakɛ fo taama kelen da yɔrɔ a ko umaru ko duwawu kɛ n ye a ko ayi umaru a ko e de bɛ duwawu kɛ ne ye e de mumini ɲɛma ye e de nana alimura la e de bɛ duwawu kɛ ne ye umaru bɔra ni kibaruya ye ciden ye min fɔ a ka kibaruya la k'a fɔ a ko ciden de y'a fɔ taamasiyɛn minnu filɛ n y'o fɔ sisan ciden de y'o fɔ ne e de bɛ duwawu kɛ ne ye ciden kɔni mɔgɔ min n'i ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati la a tigi ka duwawu ɲini fɛ duwawu kɛ n ye u ye se duwawu kɛ umaru ye ko u ye sima a ko doroki min b'i la kɔrɔla de an tɛ nin sanse a ko ayi a ko nin doroki yɛrɛ ne t'a dɔn yɛrɛ nin bɛ sa k'a sɔrɔ nin yɛrɛ tɔw ma ban a ko n tɛ wari dɔ d'a ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a ko ayi ne bɛ ɲaamɛ gɛn min na u bɛ n sara wari nun min na dɔw filɛ ka jifa kɔnɔ n t'a dɔn yɛrɛ y'ale bɔ basa ni saya tɛ sɔrɔ a ko n bɛ lɛtiri dɔ sɛbɛn ka d'i ma n'i taara kufa n ka gɔvɛrɛnɛri bɛ i bɛ lɛtiri d'a ma a ko ayi ko lɛtiri n to ye a ko n b'a dɔn i b'a fɛ ka min don lɛtiri kɔnɔ i b'a fɛ ka ne yiri la pour ka ne bonya o man di ne ye kuntu fi khabara annasa habbu ilayya ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ jama bɛɛ ka kɔfɛmɔgɔw de ne ka kɛ olu cɛ la o de ka di ne ye ka dɔn ne ka kɛ mɔgɔ majigilenw na yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ majigilenw ni maaniw bɛ yɔrɔ min ni mɔgɔ majigilenw ne ka fara olu kan de o de ka di ne ye ka tɛmɛ ne ka dɔn kuntu fi khabara annasa habbu ilayya umaru y'a ka lɛtiri to yen mais hijukɛla tɛ fɔ ɲɔgɔn ye de ban tuma min hijukɛlaw sagira alimurokɛlaw de sagira a tora k'a fɔ jaa wese bɛ nin jaa wuse a tununa pour mɔgɔ kana bɔ a kalama a tununa ala ka waliju ye ninnu de mais e ko e ye waliju de ye fo e ka da e ka digidigi e ka fifa dumuni ka tigɛ ka don e da ko ye ala ka waliju ye ni e ye kolo min fili donna ta o ta ko o gurugusu k'o dun awa e ye kolo minnu fili donna to ta kana na k'u susu ko an taara karasa ka mawulida ko mawulidi kɔlɔ ko n'i ye ni susu ka fara i ka n'a kan
ube ni nun susu ka fare kan nyoka ke e kan ewa mangasa ko atellan kolonya e be sigi nunun bebe ke abe daye yere da yiba sabati e ko eye alaka waliju be sirab bonya yere waliju nye mate chidenya chide na ka sebo tumbe tatama yorola uye nyogon fale nyame de la ni e yere la e doni ke nyame ka ibe jigi chide nyere be tama na fana ye doni ke be jiga chide na ka sebo yoke nyogon fe ni na chide na ka sebo sigire na ni te chide no ba fu muhammadu abdullahi ya jonye itani sebo bo nyogon na me ka de mogoto kilo tanna abe e doy ka jamala kilota na bine chabido ka jamala ni no jolen noni doni tafia jolen ti kare ibe do ewa sigile idalen do de sigile mbi kare ube do ba fe ki digi de do ba fe ka logma tige ka do idare do be jifle ka ilami komi bona bagato munu nye woli juya idewa ka hada madon cinya ka hada madon ka qida cinya ka jamana cinya mugo bolo ka mugo ka dusukun cinya ai ute alaye ubolo ute lagara ye ubolo لا حول ولا قوة إلا بالله سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك آية بيورو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بي أراب سوية هجرية بكلي أني تمناني أني بيناني أني سبا شهر الجمادى الأولى هجرة سنكالو دورنا بيسونيو مغاني دورنا ميلاد النصارى وكجاتي بافلا ani muga ani kele sankalo tan fulana bisunye mugani konotonai ibe sage aya kay aya min ka o tafsir la wama takunu fi san وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن إلى آخر الآية يخبر تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم ni aya min kala nanka alaba kan nabi nyuma alaban kibariya akan nabi nyuma annahu ya'lamu jami'a ahwalihi wa hawali ummatihi alaba kan nabi nyuma kibariya masamin kortalendo ko alebe ciden kala hala bedo ana kam manton kala hala wa jami'a al khalaiqi fi kulli saatin wa awani wa lahajati ko ale ala ko be dan fembe do wakati bela nya tuguna yelem bela wa annahu la ya'jub an ilmihi wa basarihi misqalu jarrati
ko foyte dogo ka bo ale ala ka yeli ni ale ala ka doni foyte dogo ale la aka doni la foy ka dogo ale ka yeli ma miskala jara hake ube min jashilen do katemoka ube min ka dogoni oye nabe sankamolon fulalawo abe duma kololon fulalawo ko ale ala ba bedo ni aya kunala ko o ma takunu fi san ako cidema ite do ko shila o ma tatlu minhu min qur'an ite qur'ana sikala wala ta'maluna min amali awa ciden kamanto ate bara shide ke illa kunna alaykum suhuda fone ala seriya lembe awla iji tufiduna fihi tumami abe bara inke